ala wa barakatu ambe o bela jili fu ka awali mando o mana ke jiya yoro o mana ke baraw barala amba fo islamia fu le no de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu o ka jemuka mandi kene ka jemuka mini an ko alima ko faso jo kene kadaka faso te jo faso don ko niame faso don do ni niame faso don fana faso do kadaka haramade beni borodo o kuma nanye jemuka yin tokota ninga daola na bisigi awi sibiri aw ka jabarani sanfɛ n'o de Pinal TV nɛgɛ kaɲɛ 17 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 18 na bi an kɛn bɛ ka wele bila an ka belebele dɔ ma ni o de Isa Konate. Isa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh. Kɔri baasi tɛ yen? Ici. Alhamdulillah. Awa. An y'o de fɔ n ko jamukan in sigi o sigi an bɛ kumasen dɔ de ta n'an ko ma nanzarakan na ko thème ni ka barosen dɔ ta anw ni aw an ka jɛ ka baro kɛ o kan ka d'a kan jamana tɛ se ka jɔ cogo si ni an ma wuli k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara ka kɛ tilennenya ani jɛlenya kɔnɔna na jamana ale ka se ka jɔ. Isa, an y'i wele bi cogo min na i ka se ka na an ka jɛ ka masala an ka jamana taabolow kan i n'a fɔ i yɛrɛ b'a kalama cogo min na. An y'a ye k'a fɔ Isa ye maaba ye ni zirisi don n'a ye o kalanw kɛ n'a cɛsirilen do fana jamana joli siraw kan o hukumu de kama an ye i wele ka na an ka ni plateau in sanfɛ cogo min na i ka se ka na an ka jɛ ka masala an ka jamana taabolo dɔw kan. Isa, yan'o cɛ an bɛ fɛ i ka foli di an lajɛbagaw ma an n'an lamɛnbagaw. D'accord, yani n ka foli di an lamɛnbagaw ma n bɛ aw fo fɔlɔ si n bɛ aw ka téléso fo kosɛbɛ fasojɔ kɛnɛ donc aw bɛ fasojɔ la donc n bɛ foli di aw ma après n bɛ foli di an lajɛbagaw ma donc minnu fana bɛ anw lajɛ o ka an dɛmɛ ni hakilina ye an bɛna kuma minnu fɔ fasojɔ kumaw de don Mali kumaw de don maliyɛn bɛ se ka lafiya cogo min na an ka jamana in bɛ se ka lankili cogo min na donc n bɛ bɛɛ fo. Alhamdulillah. N bɛ i yɛrɛ fo i ka invitation na ka n wele ka na an ka na baro kɛ Mali kan donc o ye maliyɛn den ɲumanya dɔ ye donc foli bɛ i yɛrɛ ye foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ ye. Foli bɛ yɛrɛ fana ye ka d'a kan an ye wele bila i ma i ma kuma caman don a la i nana ka na ka wele jaabi o diyara aw yɛrɛ aw bonyana ma fana. An bɛ don an ka ɲininkaliw kɔnɔna na. Isa, n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in bɛɛ tun sigilen don k'a fɔ n'i y'a ye gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ bi a kun ye embargo min bɛ yen n'u ye ɲangini min kɛ k'an ka jamana sɛgɛrɛ ka siraw datuguli min kɛ o tun kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman nadon nka n'i tun ye maliden fanba ɲininka bɛɛ lajɛlen tun b'a fɔ ne ni ɲangini ninnu wulila ka siraw dayɛlɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya mais an nana ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin kalo in tile 3 n'o ye le 3 ye n'a bɛnna karido dɔ ma bɛn fɔ sigikafɔ kɛra ni u ye bɛnkɛ kumaw na ka se ka ɲangini k'a ta ka bɔ jamana kunna ka embargo wuli ka bɔ yen mais an y'a ye depuis o kɛra fo bi diɲɛnatigɛ don o don dɔ de bɛ ka fara ka gɛlɛya kan kun jumɛn na? Bon an ka embargo ko ni ko an ka a kuma fɔ a kuma ka ca dɔɔni parce que embargo nana gɛlɛya sɔrɔ Mali kɔnɔ. Bon embargo ye gɛlɛya de déjà n'a dun taara gɛlɛya sɔrɔ yen gɛlɛya faralen gɛlɛya kan an bɛ se k'a fɔ bamanankan na maliyɛn tun farikolo delila gɛlɛya la ka ban o de kosɔn embargo a digilana côté minnu na parce que diɲɛ gulonnen don ɲɔgɔn na bi mais munna maliyɛn lambda ne ni e an ma santi kosɛbɛ parce que Mali tun ye gɛlɛya jamana de ye gɛlɛya de bɛ anw fɛ yan anw ka faso in bɛ ka jɔ cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ hali bankiw ni fɛnw na maliyɛn joli de bɛ compte bancaire b'a bolo a man ca n'i dun ko embargo bɛ jouer o fɛn ninnu kan donc jamana minnu na ni ko sugu kɛla ni embargo bɛ jouer u kan kosɛbɛ jamana minnu lielen don système mondial la c'est à dire que jamanaden kelen bɛɛ depuis i bangela don min na fo ka taa s'i ka saya ma i bɛ taa sɔrɔ i lielen don système bancaire la donc n'o kɛla diyagoya ni o fenêtre datugulila don min na tu vas souffrir. Bon anw ta munna a digila anw na dɛ parce que ni dɔ m'a faamuya o b'a fɔ a ma digɛ na mais munna anw tun hakili la a bɛ kɛ cogo min na ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn fɛn a ma kɛ ten et que a dayɛlɛni cɛ ani bi ka daminɛ juillet kalo tile 3 la ka na se bi ye juillet kalo tile 20 ye munna o kɔnɔna na a dayɛlɛla mais halisa an m'a santi k'a dayɛlɛla parce que justement a nana gɛlɛya sɔrɔ yen déjà donc anw ka Mali système basé don mun kan an yɛrɛ b'a fɔ an ka gɛlɛnw na Mali budget n'a fɛnw bɛɛlen don budget état ka budget de fonctionnement ma donc ni o sugu kɛla peut-être que partenaire minnu bɛ na société civile kɔnɔ olu b'a santi dɔɔni parce que société partenaire minnu bɛ na ka société civile dɛmɛ olu ka dɛmɛ ninnu donc ni embargo nana bon d'accord an tun bɛ na ni projet in financer a ma sɔrɔ a ma dɔ sɔrɔ
olu b'a senti donné. Mais comme je l'ai dit, le Malien lambda, on m'a embargo senti. Je parle sous le contrôle de beaucoup de Maliens qui nous regardent aujourd'hui. Malien lambda, ne beta ibi yala Mali kono, ibi ta bursu kono na, ne sikaso kai, meta sikaso. Ibo yinga embargo. Oui là-bas méthode là. Mais à effet, ne ko embargo effet que la mouye, on m'a don. Mais autant il y a ka ma kolola sama de. Parce que surtout Mali be jamana muna, ambe kele de là, ça fait des années. Et kele est fait mouye, kele est boli de dépenses de do. Donc diago ya ni fait sou nous kela au niveau nous na. Kololo be na jagoya parce que eta so anga mena do kanga na o sela yoro dola ano jamana yi mogote bo fente bo jamana kono do Mali kono jagoya o be bloqué no kala aywa o be senti sanfla la mais la ini mouye est-ce que neni e bloqué bo nyon kama parce que embargo de do Malien lambda ne hakli la de o ma ke parce que mona gela de be en fait déjà o gela yi fene andamna soma o te dore ya gela yi chama an ya kala ini parce que anga balake balaya bala bara don balaya bala anga kewalo chama o be gelaina donc o de ato ni depuis embargo nana kana se bima malien ma embargo santi kosebe la ko ngati info ama santi kosebe mais jamana d'une manière générale jamana ya santi parce que partenaire ni ko dian c'est ça jamana be naka partenaire do nana on nana utira dala u jola a ansika do donc nous masika do o lu kunana fem kama o fem est bloqué. Mais on connaît, on continuer là quand même, à manger en vie quand il est là parce que embargo est allé kaka jamana secret. Mado ya jira kafo embargo est kama fou tient jamana e kadaka mauta kalama kafo embargo be. Donc oui, obé gelé à ta côté ni. Mais il me faut 600. Ni oui partenaire ni fait mon bé oui waje parce que embargo mana bi partenaire ou chama bi renyini a partenaire no wa chama contrat bejo kada gele mon bé no et alniata kala ma chama kumbe mon bé anu ka entreprise on fait tout bolo gele ni fait on ane chama yi akayoro datu ka se rentrer parce que autant don akobena ta laba yoro mina abita laba chuko mina chama ya ulu fait effectivement mais embargo imulili mauko hakila kabina gele de bampeu mauko famwali la mais on m'a fait un gala la do de faraka gala la ka do de nana fara gala ka justement atise ka gala ban parce que na gala sore ina la femme sore itise ko ban i kon minna i dona kon i bita ka kon i bita ka toy mais avec bantou di malien kan ka réfléchir au là parce que embargo nana sore déjà femme ba on fait aka jugu gala de be Mali kon ya depuis on kon nana sore bon maintenant embargo fenen nana ni tani kono kalo woro mais jamana be jamana munu développer la ni olu ka ko chama kan no ni embargo e semaine kelenke ya bikina fu ka beseta nyongo kama parce que olu lié la ko organiser lendo c'est les pays développés ko nyene bolendo ou solendo comme il y a photo ma système bancaire là il peut sur la particulier ko tala fonctionnaire ko tala sénégal ko tala misigana ko tala compte bancaire be bengulu benni ki be drome flakungo ke be tabanglade donc ni au embargo nana o jamana sugla jagoya vous allez encore plus souffrir mais anana soro amunu be souffrance kono déjà awoni agir la souffrance kono déjà o de ato en réalité ay kololo chama la c'est amma mais malien lambda parce que quand je parle ma préciser malien lambda ne kamo dema malien mu be ba fo neni e angona ambe anga barada ambe fenuna ante autorité ante aywa usine batam bolo fam tablo sino anga commerçant munu be import export uke munu be bo ajiru lukan nere baruga ni commerçant doyi ale ko vraiment tu sais ali clé d'amara ngona no be se ka ambar ko wulanga fin do kanga wulanga fin ma on segana olu segana parce que déjà olu beta yoro la kana donc ni sera datu la sera datu olunya olu ba sentir individuellement mais anga vraiment les Maliens lambda je pense que ama on dem ko seba parce que anana so ran degulé do mais comment il préciser anana so ran degulé do voilà et autrement ko fe ka ko isa ni nana do nga su ko na fana bi et amese ka fo embargo ay mina munu be boko kanu be do an fiano ulla nyoko naw mais pourquoi anyere kam mina munu be ni anyere bu senanga nako la nambu baraka ayere ka jamana kono ya no to bo jamana wera la kana ulu fana geleari ana prix augmenter li et mo be nanu fana yi mo be kana no vraiment malien ka keto mais o malien de ka kewale de en réalité ni kuma intaka la je ni masa photo la do bena jigina malien amma insisa gelaya ka di malien ala ko ngati fo gelaya ka di malien parce que muna ali embargo yi
a bɛ fɔ don min na ko embargo donna le même jour embargo dala anw kan don min na le même jour fɛnw prix yɛlɛ la o tɛ se ka kɛ o ce n'est pas possible parce que embargo nana sɔrɔ en tout cas e ka stock e si e ka stock b'i bolo n'i bɛ essence de feere embargo nana sɔrɔ e ka essence stock o donna doncogo ɲuman na douane na o dédouanement kɛla kɔlɔlɔ foyi t'o kan o min bɛ e bolo e kan k'o prix o feere o prix normal la ciment min tun bɛ e bolo dɔrɔmɛ kelen man kan ka da o kan parce que o donna normal la munna embargo nana bi dɔrɔn e y'o yɛlɛ bi donc o b'a jira k'a fɔ qu'il m'excuse mais en réalité olu ŋana ɲumanya tɛ faso jɔbaara ye i ye mun ta ka don gɛlɛya kɔnɔna na i donna gɛlɛya mun kɔnɔ i y'olu calculer k'olu fara kan an bɛ se k'o faamuya parce que on b'a fɔ vraiment n'i donna gɛlɛya kɔnɔ mais gɛlɛya nana sɔrɔ min bɛ e bolo yen déjà dɔrɔmɛ kelen man ka fara o kan o de y'a to d'ailleurs embargo nana sɔrɔ gɛlɛya b'an kan a ma se ka don b'anw ka gɛlɛya la parce que hali n y'a mɛn dɔw da ko embargo wulilen k'a fɔra ko ka simanw ni minɛn dɔw bɛ yen ko ka olu prix jigin k'u ko olu y'a ta gɛlɛya la tant que n'o minɛn ma ban o tɛna se k'a jigin mais an ɲɛ b'a la sisan embargo wulili ni sisan cɛ sukaro min tun bɛ 120 na sisan u nana dɔ fara k'o kan voilà et o sukaro min de don pour vous dire que Mali kɔnɔ yan sukaro dilan usine dɔ bɛ Mali kɔnɔ yan embargo man kan ka an ka sukaro kɔni ni dɔ wɛrɛ tɛ sukaro man kan ka yɛlɛ an fɛ yan sukaro nana bila sa bitigi dɔw la 150 yɔrɔ dɔw la 140 ne yɛrɛ y'a san kunu sukaro kilo ne y'a san 140 carburant gouvernement c'est pour vous dire toujours que yemi fɔ ma appuyer ni argument ye ka fɔ ɲɛna ko vraiment malien yɛrɛ gɛlɛya ka d'an ye an man ɲi parce que gɛlɛya ka d'an ye dɔ b'a essayer k'a ka sɔrɔ ɲini gɛlɛya kan o dun man ɲi ni ne ko n ka jamana jɔ ye bɛɛ de ka fɛn dɔ nɔgɔya dɔ ye ne bɛ n bɛ tɔnɔ fitinin min sɔrɔ n kana jɔ a ma mais e min fana b'a consommer n kana don e fana gasi la e t'a la maintenant il suffit k'a ka fɔ ni gɛlɛya in bɛ dɔrɔn kunu an kɔrɔ gouvernement ye communiqué dɔ kɛ o don a bɛ semaine kelen bɔ ko a ka an prévenir ko bi tɛ le 20 juillet ko carburant prix dɔ bɛna fara kan bi mɔgɔ m'o kɔnɔ dɛ kunu ne ye carburant litre kelen ta 200 parce que munna ko parce que ko station dɔw carburant dɛsɛla yen entre guillemets n y'a mɛn dɛ ko dɔw ye station ɲɛmɔgɔ dɔw ye réunion kɛ k'a fɔ ko bon a ye carburant to dɔɔni ni a prix yɛlɛla an b'a labɔ donc o kɛla mɔgɔ ma taa yɔrɔ wɛrɛw la olu fana y'u ka prix yɛlɛ ne yɛrɛ n tɛ taa mɔgɔ si Bamakɔ yan ne yɛrɛ litre essence litre 100 200 bon o man nin kɔnɔ e bɛ mun faamu o la sisan o ye anw de ka ŋaniya juguya ye parce que gɛlɛya ka di maliyɛn ye alors que an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ bi entre guillemets diɲɛ ka gɛlɛn bi mais Mali ta in bɛ min kɔnɔ bi ni ne ni e en tant que maliyɛn an b'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo anw de b'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo pour que diɲɛ ka hinɛ anw na fɔlɔ mais n'i y'anw ka taabolo lajɛ i bɛ taa sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ bɛ hinɛ anw na yɔrɔ min na an yɛrɛ b'a gɛlɛya ɲɔgɔn bolo yɔrɔ la sinon comment se fait-il que fɛn min bɛ dilan anw fɛ yan min bɛ anw fɛ yan déjà ou bien an yɛrɛ bɛ fɛn min sɛnɛ mun de bɛ o sɔngɔ yɛlɛ ɲininkali gɛlɛn o sɔngɔ man kan yɛlɛ embargo nana sɔrɔ fɛn min bɛ ne bolo yan mun na m'a yɛlɛ mais n'an ko an ka nɔgɔya kɛ ɲɔgɔn bolo c'est pourquoi an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna tuma bɛɛ an bɛ ka ko bɛɛ turu da minnu bɛ an maratigiw bolo bi k'a fɔ ko jamana bɛ maratigiw de bolo alors que jamana bɛ jamana kɔnɔden de bolo tant que maratigiw ŋaniya mana ɲɛ cogo o cogo an minnu ye jamana kɔnɔdenw ye tant que anw yɛrɛ ma an yɛrɛ comporter comme maliyɛn ka Mali kanu minɛ i b'a fɔ an ka denbaya kanu b'an na cogo min na tant que an ma Mali minɛ ten an tɛ se ka lafiya parce que gɛlɛya caman ye an yɛrɛ de nɔ ye sunkalo munna embargo ma sunkalo bɛɛ t'a fɔ ko fɛnw gɛlɛyala ni sunkalo sera o y'a sɔrɔ embargo kɛlɛ na ma kɛ fɔlɔ munna et pourtant le Mali est un pays laïque certes mais selibaga de ka ca silamɛ de ka ca Mali kɔnɔ yan bɛɛ b'o dɔn mais n'i y'an ka batigi ninnu n'i ye olu lajɛ a caman kɔni ye fɛnɛ silamɛw de ye i b'a fɔ ne ni e bɛ cogo min na mais munna sunkalo min ye lafiya kalo yɛrɛ ye dɔ bɛ taa fara fɛnw prix kan o la et pourtant fɛn ma don gɛlɛya la an b'a fara kan dɔrɔn c'est devenu une habitude parce que sunkalo ka gɛlɛn psychologiquement yɛrɛ labɛnnen don kama sunkalo ka gɛlɛn maaw mago bɛ fɛn bɛɛ la waati maaw mago bɛ fɛn bɛɛ la waati i b'a san a ma diya i b'a san a yɛlɛnna i b'a san a ma yɛlɛ i b'a san alors que waati de kan ka kɛ hali diinɛ yɛrɛ la o de kan ka kɛ yafa kalo hinɛ kalo ye mun bɛ fɛnw yɛlɛ et pourtant ne ni e mun bɛ seli butugubaw bɛ anw de bolo donc o fɛn ninnu vraiment fo anw yɛrɛ ka segin kɔ fɔlɔ ka diɲɛmaa to yen fɔlɔ a ka diya anw yɛrɛ ye fɔlɔ an bɛ fɛ Mali in ka kɛ cogo min na mais i ko maratigiw ye jɔnw ye maratigiw ye minnu b'an kan bi gouvernants nous sommes des gouvernés gouvernants a bɛ caman kɔnɔ ko Mali jamana bɛ lafiya de ni jamanakuntigi ɲuman bɛ yen ni minisiri ɲumanw bɛ yen alors que jamanakuntigi mana sigi
ni a bɛ minisiriw ta minisiriw bɛ taa fo maa 20 ko maa 30 kɔ parce que minisiri bɛɛ n'a ka baara don min ka baara ɲɛsinnen don sira ko ma min ka baara ɲɛsinnen n'a fɔ an bɛ balo ni gɛlɛya ko mun na maaw bɛ yen fana minnu ka baara ɲɛsinnen don ma n'a kɛla bɛɛ b'i ka poste de occupé bon o ye tiɲɛ ye mais olu ŋaniya mana ɲɛ cogo o cogo n'olu ye décision ta a appliquer baga ne ni a bɛ appliquer ne ni e mun kan ni anw ma application nɔgɔya a bɛ gɛlɛya de parce que mun na olu bɛ sanfɛla ye mais olu tɛ dugumana ye. mais est-ce que o gɛlɛya minnu ni an bɛ ka kuma fɔ gɛlɛya ninnu dɔ tɛ anw yɛrɛ la parce que fɛn mana gɛlɛya par exemple siman ka gɛlɛya ka na 30,000 la sisan donc a moyen tɛ ne mun ye ne b'a fɔ 30,000 ne tɛ se ka san n b'a to yen fɔlɔ f'a ka jigin 20,000 mais e bɛ taa tonne 50 san i b'a stocké i ka baara kɛ n'a ye donc est ce que e bɛ ka taa san min bolo e bɛ courage de don la feereli la mais ni bɛɛ y'a san ni jɔ fɔlɔ k'a fɔ k'a ka gɛlɛn an tɛ jɛn ni nin ye yala exe fura tɛ sɔrɔ a la wa ou bien e bolo fana t'a solution fura bɛ sɔrɔ a la mais e mun fana bɛ taa caman san k'a stocké e fana tɛ jamana jɔla ye dɛ mun fana bɛ taa caman san k'a stocké a fɛ yen parce que a stocké kun tɛ dɔwɛrɛ a tɛ n'a dun c'est pour que ale y'a bɛɛ san o nɔgɔya na mais ale b'a feere gɛlɛya de la parce que o gɛlɛya in ale bɛ sɔrɔ caman k'o la i ye fɛn mun paquet 1 san 1000 n'i bɛ ka 2000 ɲini o la jago e bɛ wari sɔrɔ mais n'e tun bɛ ka 200 200 400 de ɲini a kan e que o y'a nɔgɔmanin ye mais i kan ka 1000 tɔnɔ sɔrɔ t'a doublé ne ye gɛlɛya bɛ k'o la o ye minnu b'a ta k'a feere hali minnu t'a feere minnu b'a ta ka u ka sow ni fɛnw jɔ n'a ye olu b'a san gɛlɛyara wa nɔgɔyara hali ni siman kɛra 40,000 olu b'a san u ka baaraw tɛ jɔ a kama donc mais n'a gɛlɛyara sisan n'an bɛɛ y'a sanni jɔ fɔlɔ parce que n'an bɛɛ y'a sanni jɔ o t'a solution ye o fana t'a solution ye a sanni tɛ se ka jɔ a bɛ nɔgɔya bɛ kɛ cogo min na dɛ tant que ni jamana in ka d'an ye an bɛ solution de ɲini a nɔgɔya in bɛ kɛ cogo min na donc nɔgɔya in ye fɛn min ye i donna n'a ye cogo min na kɛ i donna n'a ye cogo min na en plus communication fana c'est important jamana kɔnɔ système de taxation bɛ kɛ cogo min na o ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye dɛ ne ye commerçant ba ye ne donna nin gɛlɛya in de kɔnɔ n natɔ douane ye nin de kɛ n na douane ye nin de kɛ n na nin de ye sariya ye nin de kan ka kɛ nin de kan ka kɛ nin de kan ka kɛ ni o bɛɛ sera ka bato diyagoya ni commerçant nana n'a ka fɛn ye n'a donna n'a ye sariya kɔnɔ sariya ye prix min fixé consommateur kan a man kan ka pan o kan mais mun na a bɛ taa pan o kan parce que o sariya kɔnɔna na ni a taara ye fɛnɛ ayiwa bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ yan yurukuduku basigila an fɛ yan mais an ka jamana ɲɛmɔgɔw o y'o kɛlɛw kɛ parce que kɔsa in na k'embargo to an y'a ye waati min na siman sɔngɔw nana yɛlɛ o commencera ka munumunu kɛ k'a lajɛ minnu ka siman prix yɛlɛlen don ka yɛlɛ gouvernement ta sanfɛ État ye min fɔ ko prix kana tɛmɛ o kan minnu ta yɛlɛlen don sanfɛ u y'olu dɔw ka bitigiw datugu u bɛ taa mandat dɔ sara pour que u ka se k'i ka yɔrɔw dayɛlɛ mais an y'a ye maaw bɛ yen minnu fana kelen don ka yɔrɔ wɛrɛw de ta kɔfɛ u bɛ taa siman mara yen nɔ ka taa stocké yen n'i nana i b'i ka siman san u bɛ tila k'a dogo ka taa bila i ka chantier la o sutura kelen kɔnɔ o de kosɔn i mana munumunu cogo o cogo ko in bɛna laban jamana kɔnɔdenw de la tant que ni anw ma ɲɛ parce que ni gouvernement y'a réglementé cogo o cogo hali don o don gouvernement tɛna se k'a ka baara bɛɛ bila don o don an bɛ kɛlɛ de la k'a ta kɛ don o don a bɛ taa i ka boutique da la ka taa vérifier n'i bɛ ka prix respecté o mais e de kan k'a dɔn en tant que malien an bɛ waati min kɔnɔ vraiment an ka faso de ye faso ɲuman na jamana faso sariya batoli ye faso de ɲumanya dɔ de ye n ka jamana kɔnɔ marabagaw ye nin fɔ k'an ka nin de kɛ bi an k'an k'a bato o ye jamana kɔnɔ de ɲumanya dɔ de ye mais n'a fɔra ko o fɔla fo ka tila ka sɔrɔdasikɛ de ta k'u ka baara tiɲɛ kama pour que ka na e vérifier k'o bato diyago an bɛ bɔ o la cogo di. mais mun b'an ka légumes fana gɛlɛya sipomuw ni forontow ni jabaw ni pomme de terre minnu bɛ bɔ Sikaso ni fɛnkɛ ninnu na nin bɛɛ yɛlɛnna. bon et pourtant sɛnɛkɛla yɛrɛ producteur min b'a sɛnɛ o b'a feere nɔgɔya dan na parce que n bɛ ka min fɔ ne ye sɛnɛkɛladen ye ne yɛrɛ ye sɛnɛkɛla ye n bɔra foro la sisan fɛnw bɛ san anw bolo nɔgɔya dan de la mais min bɛ taa san bolo o bɛ n'a di a dunbaga min ma duguba kɔnɔ o de bɛ souvent a bɛ prix doubler souvent a b'a tripler n bɛ misala kelen d'i ma n tɛ taa yɔrɔ jan parce que n bɛ misala ta n yɛrɛ kan mangoro foro bɛ ne fa bolo a bɛ anw yɛrɛ bolo hectare 10 Sikaso san o san an bɛ mangoro feere an ka prix mun na dɔ bɛ taa ta an fɛ yen prix mun na a bɛ taa kɛsu den kelen ta an fɛ yen 70 n dɔgɔnin gara dɛ 70 kɛsu kelen a kɛsu kelen kɔnɔ mangoro den 40 kɔɲɔnakun de don mangoro den 43 de b'a kɔnɔ bon ɲinan ne yɛrɛ ni n ka recherche kɔnɔna na n ye partenaire dɔ sɔrɔ Sikaso dugu yɛrɛ kɔnɔ ko yiri kɛnɛ yiriden Sikaso ka den de don entreprise b'a bolo o taala ka taa anw ka mangoro san ko ja ko an bɛ mangoro san minnu bɛ an n'olu cɛ olu bɛ prix triplé a taala o kɛsu kelen a taala kelen san 180
Aw bɛ min feere 70 an bɛ mun feere 70 an ma prix fixé dɛ ale ma sa ale de y'a ka prix fixé en bonne foi n bɛ fɛ ka mun fɔ mun bɛ taa mun bɛ an ka jaba an ka tomati an ka gɔyɔ mun b'a gɛlɛya mun bɛ taa san commerçant mun bɛ taa san sɛnɛkɛlaw bolo en réalité olu de b'a gɛlɛya sinon sɛnɛkɛla t'a gɛlɛya sɛnɛkɛla bɛ fɛn o fɛn feere a bɛ feere nɔgɔya dan na i bɛ ne to yen i bɛ taa foro dɔ la expert la i bɛ taa foro de la i b'a kɛ expert i bɛ ɲininkali kɛ ne ko a bɛ na ni feere joli a bɛ prix mun fɔ ɲɛna ni wari bɛ kɔ a bɛ k'i n'a fɔ i k'a bɛɛ cɛ ka na. mais aw tun ye kunun ye walima hali bi. hali bi ne de bɛ k'a fɔ ye n m'a fɔ n ko bɔra Sikaso sisan hali bi gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye vraiment il faut que an ka commerçant kuma in bɛna digi u la mais vraiment minnu ka baara bɛnna commerce ma bi a kɛra commerce fitinin ye o a kɛra belebele o fo u k'u ka partition kɛ jamana in na pour que jamana in bɛ se ka lafiya cogo min na tant que olu ma bɛɛ kelen ma ka prix kɛ kelen ye comment se fait-il que ne bɛ sukaro san e bolo 120 ka taa boutique wɛrɛ la n bɛ taa sɔrɔ ye 140 kilo kelen comment se fait-il que ne bɛ essence feere e bolo san e bolo 140 ka taa sɔrɔ e ɲɛfɛ station bɛ taa sɔrɔ la 150 o bɛ se ka kɛ cogo di ce n'est pas o maɲi jamana bɛ jɔ o kan na cogo di anarchie kɔnɔ donc ni jamana ɲɛmɔgɔw n'olu ye ko réglementé an minnu a bɛ appliquer an minnu kunna f'anw ka bɛn kelen ma k'a fɔ n'i bɔra tɔn ka boutique kɔnɔ ka taa jeli ka boutique kɔnɔ i bɛ taa prix kelen min sɔrɔ tɔn min fɛ o kelen de bɛ jeli fɛ yen n'o kɛra diyagoya ni jeli ta da i b'a san en tout cas bɛn tɛ kɛ e ka bɛn tɛ kɛ i y'a san o i ma san o prix a b'a nɔ na o tɛmɛnen kɔfɛ Isa an ka jamana kɔnɔna na bi ni an ka bɔlɔn kɔnɔnaw ta k'a lajɛ ka na an ka gɛrɛnw lajɛ ka na an ka association lajɛ ka na bɔlɔlɔw sanfɛlaw fana na ka olu lajɛ i b'a ye kumaw cayalen don Asimi ka kɛ candidat ye Asimi kana k'a ye Cɔgɛli ka k'a ye olu na ɲɔgɔnnaw bon e yɛrɛ e kɛn bɛ ka faamali sɔrɔ kɔnɔna na bi parce que an bɛ ka a kumaw mɛn fan camanw fɛ olu ka côté tɛ olu ma kuma fɔ maa ma mɛn u da a hakilina b'u la hakilina t'u la maa t'o dɔn den dɔw ka laɲini mais jamana kɔnɔdenw fanba ka laɲini ye min ye ko Asimi ka kɛ candidat ye parce que an y'a ye hali bɔlɔlɔw kan an ka videomani minnu bɛ yen olu caman kɛn bɛ ka Asimi yɛrɛ kɛ candidat ye sisan ka ban ka jira k'a fɔ ni élection kɛni surunyana a ka démissionner n'a démissionner na waati min na donc a ka sɔrɔ ka na a ka parti créer ka na kɛ candidat ye donc caman bɛ ka ninnu fɔ an kɛn bɛ ka ninnu kumaw mɛn a kumaw cayalen don a bɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ a kumaw cayalen don a kumaw cayalen mana taa fan o fan hali mana taa ka bugudaw la i t'a kuma ka se sɔrɔ ka jamana bɔ dingɛ dɔ kɔnɔ donc ka lajɛ ka élection préparer ka fanga bila k'a di maa wɛrɛw ma olu ka se ka fanga labɛn donc ka kuma in bɛɛ kɛ kumaba kelen ye yala Asimi ka kɛ candidat kana kɛ candidat ye o kɔfɛ Asimi ninnu kɔfɛ maa wɛrɛ minnu bɛ na est-ce que olu bɛna baara in kɛ ninnu ka taasiraw la wa? C'est ça la question que les gens se posent an bɛɛ b'o ɲininkali de la c'est vrai que n'i ye jamana fanba ɲininka bi an bɛ niveau min na sisan a ka kɛ même après l'élection a ka kɛ continuité ye mais est-ce que ni kunkolo falenna continuité bɛ se ka assurer yan c'est la question qui pousse o ɲininkali in de bɛ ka mɔgɔ caman pousser k'a to an kana risque ta Asimi kɛ candidat ye bon maintenant n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne hakilina na hakilina kolon tɛ hakilina ka ɲi Asimi kɛ candidat ye parce que candidat de don o kɔrɔ tɛ k'a bɛna kɛ président ye jamana kɔnɔdenw de bɛna voter anw bɛ ka charte ye kuma dɔ fɔ charte bɔla yen loi électorale de voter la sisan hali n'a ye mankan kɛ dɔɔni a voter la kɔni a adopté la a promulgué la o ye kuma dɔ fɔ ayiwa constitution fana bɛna falen je crois que o fana bɛ falen sani président voter cɛ o bɛɛ fɔla an ka fɛn na bon maintenant n'o constitution kura falenna fɛn o fɛn bɛ kɛ o sariya sunba in o kan k'i conformer o kan k'i tengu o sariya sunba in de la est-ce que o sariya sunba in bɛna Asimi permettre o ka disposition b'a permettre a bɛ transition na bi a kɛ candidat yan est-ce que a tɛ se ka k'a ye yan la question se pose mais n'i ye ne yɛrɛ ɲininka a kɛ candidat ye ni a bɛnna jamana kɔnɔdenw ma parce que Mali bɛ fɛn min na c'est le pays de tout est possible tout peut arriver jamana in kɔni an bɛ ka an wasa dɔ ma mais a tout peut arriver donc o jamana sugu la risque sugu dɔ bɛ yen a man ɲi Asimi ka candidature yan ne yɛrɛ Isa fɛ baasi t'a la mais a ka kɛ sariya kɔnɔ mais a risque fana ye mun ye jamana mun na an bɛ coup d'état de kɔnɔ an tɛ état normal kɔnɔ est-ce que kalo 4 Asimi ka démissionner ka fanga di mɔgɔ wɛrɛ ma élection yɛrɛ a bɛ organiser wa ɲininkali gɛlɛn parce que fanga ka di dɛ fanga ka di maliyɛn ye
a bɛna di minnu ma hali n'a teriw de don ayiwa hali n'a ka homme de confiance de don est-ce que élection bɛ kɛ wa o tigi mana gu sɔrɔ a la est-ce que a bɛ kɛ wa o ye ɲininkali wɛrɛ ye bon n'o ma kɛ est-ce que Assimi bɛna fanga minɛ fanga na tuguni force la o ye anarchie wɛrɛ ye donc ne kɔni fɛ a ka démission ka sɔrɔ ka i présenter farati b'a la personnellement farati b'a la mais a ka candidature ni solution tun bɛ sɔrɔ d'une manière pacifique élection ɲuman na parce que n'a kɛlɛ candidat n'a ka di maliyɛn ye o b'a ta n'a man di o b'a sanctionner urne kɔnɔ o b'a fɛngɛ mais an bɛ continuité na ne ɲininka ne bɛ fɛ continuité ka kɛ parce que an bɛ dynamique min na n'a fɔra ko ka yɛlɛmali fɛnɛ basculer cogo dɔ la est ce que an tɛ segin kɔ o kɔrɔ ko an ye kɛlɛ minnu kɛ ka na peuple ye kɛlɛ minnu kɛ ka na se bi ma n'a fɔra k'an ka segin kɔ ka taa daminɛ à la case de départ o kɔrɔ ko kɛlɛ in kun ma k'a la an ye mɔgɔw tɔɔrɔ fu bon pour que a kana kɛ fufalaki baara ye a ma en tout cas mɔgɔ kan ka sugandi an ka nin cɛmancɛ fanga in kɔnɔ danaya dalen don mɔgɔ min kan a kɛla sɔrɔsi ye o a kɛla civil ye o ka o tigi labɛn o bɛ se ka kɛ candidat de toute façon c'est le peuple e ɲɛ b'o ma la a mɔgɔw bɛ yen kɛ a mɔgɔw bɛ yen an tɛ se ka tɔgɔ fɔli kɛ parce que c'est trop tôt mais a mɔgɔw bɛ yen mɔgɔw bɛ équipe in na c'est des gens intègres Mali bɛ kan ka di mɔgɔ ma aujourd'hui n'i y'a ye mɔgɔw ko Assimi il n'est pas bavard kumakɛla ba tɛ mais i b'a dɔn a kɛwale la a bɛ fɛnɛ ka dɛsɛ de mais jamana in ka d'a ye ne tile kelen ma deli ka n tɛgɛ d'a ma k'a ye mais n m'a dɔn jamana in ka d'a ye bon maintenant ni jamana ka di mɔgɔ ye i b'a dɔn a kɛwale la o c'est sûr que n'i y'a ye minnu fɛnɛ dala la k'a bila yen mɔgɔ de y'a fɛnɛ a jɛɲɔgɔn de y'a bila yen i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ fɛn dɔ dɔn a la ne ni e tɛ mun dɔn sɔrɔsi fanga kɔni sɔrɔsi tɛ da mɔgɔ la gansan parce que marifa de b'a bɛɛ bolo mais n'i y'a ye tɔw y'u ka marifa da k'a fɔ an k'a di nin cɛ in ma o b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'a la ne ni e tɛ mun dɔn bon o ye mun ye fanga je crois que ni cɛmancɛ fanga in mana daminɛ élection min bɛ na a man ka kɛ élection ye ko maliyɛn ka kɛlɛ kɛ fanga nɔfɛ a kan ka kɛ élection ye maliyɛn den parce que an kan ka leçon tirer min tɛmɛna maliyɛndenw ka bɛn fɛn dɔ kama k'a fɔ an bɛ nin fɛn min kɔnɔ vraiment an ka jamana in to maa sɛbɛ dɔ bolo n'o ma sɛbɛ ye de toute façon mandat ye constitution bɛ na min fɔ an t'a dɔn mais constitution fɔlɔ ka constitution kɔrɔ min bɛ yen o ka mandat ye san 5 ye an k'o lajɛ san 5 in kɔnɔ n'a sera ka mun kɛ n'a ma se ka mun kɛ an ka mɔgɔ basigilen Mali in ka di mɔgɔ min ye k'o sigi parce que Mali ka dɔ bɛ yen a bɛ se baara la mais ni jamana ma da ye a b'an faga dɛ jamana in ka di mɔgɔ min ye une personne intègre une personne désintéressée mɔgɔ min bɛ yen ka mɔgɔ tɔw dɛmɛ parce que ni yɛrɛ dɛmɛ de ka di ye e bɛ ko ne yɛrɛ kun e tɛ se ka jamana in mara tubabukan na o b'a fɔ on a besoin de quelqu'un qui veut servir et non se servir mɔgɔ min bɛ fɛ ka yɛrɛ servir o tɛ se ka jamana in mara tuguni a b'an tɔn a fɔ se ka don jigɛn kɔnɔ mais ni jamana kɔnɔdenw n'an ye leçon de morale dɔ tirer ni crise in kɔnɔ an kan ka mɔgɔ sugandi mɔgɔ min bɛ se ka ninnu bɛ dynamique min na parce que la priorité des priorités c'est la guerre guerre min imposé non an kan bi la priorité des priorités c'est la guerre n'i y'a mɛn an bɛ sigi ka kuma an lafiyalen de don mais ni marifa kisɛ kɛlɛ fɔ sanjiji an tɛ se ka sigi ka kuma ta jamana kɔnɔdenw tɛ lafiya bon mɔgɔ minnu bɛ yen bi ni zone minnu occupé len don n'i ye micro d'u ma bi o bɛ cri de guerre minnu kɛ a ka bon hakili ma donc priorité ye min ye jamana kɔnɔ maliyɛn den bɛ se ka lafiya cogo di lakana kɔnɔ bon sɔrɔsi ninnu dun je crois que olu ka priorité ye lakana de ye fɔlɔ ni lakana n'o sabati la an bɛ na n'an ka fanga ko kɛlɛ ye o tɛ ban o démocratie yɛrɛ kɔnɔ parti politique sigila fanga ɲini de kama olu fana se ka jalaki o la parce que olu ka récépissé dil'o ma o de kama i bɛ fanga de ɲini n'a ye o fɔlen don k'o bɔ a kɔnɔ o jɛlen don mais an bɛ waati min na bi o suspendé don vraiment an ka to maa min lakana bɛ mun ka priorité la fanga ka d'u ma jamana in kanu bɛ maa min na a kanu bɛ mɔgɔ min na i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min voilà ka kɛ maa ye maa min ni a kɔnɔ jɛlen don ni jamana in kanu b'a la ni a b'a yɛrɛ nin di jamana ka se ka jɔ n'o maaw kɛra a ka ca Ala fɛ an ka laɲini ye mun ye o bɛ sabati jamana kɔnɔna na absolument o tɛmɛnen kɔfɛ an ɲɛ b'a la nin waati laban ninnu kɔnɔna na i n'a fɔ bɛnbaliya min fitinin min tɛmɛnen don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ ko finitigilaka maa 49 minnu minɛna an ka aéroport la n'o kɛn bɛ kɔlɔlɔ dɔ ye n'a kumaw cayalen don ni maaw yɛrɛ bɛ k'a kɛ i n'a fɔ kɛlɛ bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ yala ladilikan jumɛn bɛ e fɛ ka taara nin jamana filadenw ma parce que hali n'i y'a ta k'a lajɛ ne bolo la i b'a ye Ivoiriens yɛrɛ ka population n'o ye Ivoiriens ye olu yɛrɛ bɛ k'a jira k'a fɔ nin ko minnu kɛni kɛra olu t'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ nɔ don walima a nɔ tɛ mais u bɛ se ka min fɔ dɔrɔn u jo tɛ nin ko in na bi u jo t'a la sini parce que i tɛ se ka wuli i n'i ka kɛlɛkɛminɛnw ka taa jamana wɛrɛ kan
e ka bɔ i ka du kɔnɔ k'i ka kɛlɛkɛminɛnw n'i ka kɛlɛkɛcɛw ta ka t'u don dɔ ka du kɔnɔ i ma yamaruya ɲini a fɛ i nakun ye fɛn min ɲɔgɔn dɔn donc n'o y'a sɔrɔ ni u ka jamana ɲɛmɔgɔ nɔ don a ka yafa ɲini ni jamana mɔgɔ yɛrɛ fana nɔ tɛ maaw bɛ min kɛ dɔrɔn u ka yafa ɲini malidenw fɛ ka d'a kan Mali ni Abidjan a bɛɛ lajɛlen de ye fa kelen ba kelen malidenw bɛ Abidjan cogo min na faut que u k'a dɔn k'a fɔ Ivoirien fana bɛ jamana in kɔnɔ yan ten an mɔkɛw ni an tulomasamaw n'an faw fana bɔra ka taa jago la ka sigi ka musow furu k'u denw bange o maliyɛn dama mun bɛ yen nɔ o de ka ca i n'a fɔ Mali fana na a b'o cogo kelen na ten ni donna hali Sikaso i b'a ye maliyɛnw ka ca an ka frontière ni fɛnw ka hɛrɛma kɔnɔw ni fɛnw a ko a yɔrɔw ka ca donc Ivoirien bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ maliyɛnw fana bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana in kɛ nin dɔnnen don ni dunana don ye n'i bɔra i ka jamana kan n'i nana ye dɔrɔn o ye keleya jamana o de kama u b'a fɔ ko Mali papier sɔrɔ ka nɔgɔ a fɛn bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔ donc nin kɔlɔlɔ minnu bɛ yen sisan e bɛ se ka ladilikan jumɛn di jamanaden filaw ma maaw ka sabali k'u bolo da u dusu kan ninnu tɛ ko ye k'a fɔ ko minnu ni gɛlɛyabaw b'a la yala e bɛna se ka dakuruɲɛ damadɔ fɔ an ye o kama n bɛ mun ɲini peuple fila in fɛ maliyɛnw fɛ ani ivoirien fɛ an kana ko in ta ni dusu ye an kana ko in ta ni dusu ye parce que bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ni ye tɛgɛ bɔ tɔn na hakili bɛ taa ɲɛfɛ n'an ye ko in ta ni dusu ye n'a ma tiɲɛni kɛ a tɛ ɲuman de kɛ déjà que sanfɛmɔgɔw Côte d'Ivoire fanga ɲɛmɔgɔw ani Mali fanga ɲɛmɔgɔw u bɛ fɔ ɲɔgɔnya la u bɛ ka kuma ɲɔgɔnkɛya kɛ pour que u bɛ se ka bɛn kelen ma cogo min na ka nin ko in ka a régler a kan ka dilan cogo min na k'a dilan ten n'i ma fili hali kunu ka se bi ma procureur général Mali procureur général a ye communiqué dɔ kɛ ko mɔgɔ 49 in ko u nana kun min na enquête bɛ ka k'a la bon ni fanga dun ni dossier o dossier bɛ justice bolo jamana kɔnɔdenw kan ka patience garder k'o ta an ka nin ko in to sanfɛmɔgɔw bolo anw Mali jamana kɔnɔdenw faamaw bɛ ka ko in gérer ni ɲɔgɔn cɛ anw minnu ye jamana kɔnɔdenw ye kuma in a ko tiɲɛ anw tɛ se ka foyi dɔn a la mais anw kana bila ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn kɛlɛ a kama parce que anw de ye bɛn ni kɛlɛ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ka to an ni ɲɔgɔn cɛ foyi man kan ka affecter o la parce que an ye bɛ kɛlɛ min na CEDEAO ye embargo min kɛ anw kan Ivoirien denw ye solidarité min manifester ni anw ye a ka bon kojugu u y'u ka solidarité manifester k'a jira k'a fɔ on est des frères malgré que olu yɛrɛ ka chef d'état bɛ CEDEAO la olu de fɛn in kɛ anw kan mais Ivoirien den en tant que Ivoirien lambda vraiment u yɛrɛ ka solidarité manifester envers les Maliens donc ni ko in fana nana don o la an kana dusu bila ɲɛfɛ an ka dɔn ko Malien den de bɛ ka Côte d'Ivoire fa bi Ivoirien den de bɛ ka yan fa bi n'i tɛ Malien den foyi sɔrɔ n'a terikɛ Ivoirien dɔ tɛ yan ou bien Côte d'Ivoire i tɛ Ivoirien sɔrɔ min terikɛ Malien dɔ tɛ Bamako yan ou bien Côte d'Ivoire donc an kana bila ɲɔgɔn na nin ko in kama an ka ko in dilan ni hakili ye bamananw ka kuma dɔ ko dugumɛnɛ sɔn de bɛ kiri goya a la ni ko in gɛlɛyalen ka se nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka kumakanw cayalen bɛɛ lajɛlen kini bɛ ka ɲɛda min lajɛ k'a jira k'a fɔ n'o ye Abidjan masakɛ ye ko a tɛ an ka jamana in fɛ wa ko minnu yɛrɛ fana bɛ Mali ni Faransi cɛ olu kɛlen don ka fara ka Faransi jamanakuntigi kan ka se ka Mali kɛlɛ u ma se ka fara ka Mali kan k'a jira k'a fɔ ko nin ko min kɛra ninnu ma ko kɛ ko min ye kɛbali ye walima kelen ko a sera nin yɔrɔ ma fo k'a fɔ k'u bɛna dancɛw datugu k'a fɔ u bɛ fɛnw kɛ i n'a fɔ Mauritanie ni Laginɛ ni fɛnw y'a jira k'a fɔ olu ka frontière datugulen cogo min na ninnu kɛlen m'o kɛ kuma bɛɛ lajɛlen la olu kɛlen bɛ ka fara ka Faransi kan kumalangolow ni fɛnw fɔ donc ni ye ko in bɛɛ gɛlɛyalen ka se nin yɔrɔ ma n y'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na jakuma sɔn o de bɛ ka kiri goya la o de don ne yɛrɛ min bɛ ka kuma ye da ne ma kɔlɔkɔlɔ kuma fɔ n yɛrɛ ka bolo kan Facebook kan Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ ma nani ma foyi mais n ye n ka nisɔngoya jira la m'a ta tɔgɔ ma kuma bɛɛ embargo in kɔnɔna na ni sommet kɛla n bɛ a ka intervention kɛla tuma parce que lui c'est un leader incontestable à CEDEAO donc ni CEDEAO ye ko kan na moi en tant que Malien ne bɛ ale de ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɔw ye mais kuma dɔw n'i y'a kɛ bɔlɔlɔbolo in kan n yɛrɛ jɛɲɔgɔn Ivoirien dɔw bɛ n wele téléphone la Konate vraiment i ye mun fɔ c'est vrai an ka vraiment a ye nin kɛ nin ma diya anw ye nin ma diya o de kosɔn faisons extrêmement attention militaire 49 in ka minɛli la de toute façon o bɛ autorité bolo yan et n y'a mɛn fɛnɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko an kɛrɛfɛ jamana dɔ bɛ yen min ye Togo ye o yɛrɛ masakɛ sen donn'a la pour que oui Togo ko médiation Togo président bɛ médiation na pour que ni militaire ninnu ka libération bɛ se ka faciliter cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ
ni au fin bɛɛ daminɛna o bɛɛ kun ye pour que ka ko nɔgɔya parce que après tout nous sommes des Africains. Nous sommes des Africains. Ni ye marifa ta bi ka ɲɛsin farafin kelen ma a kɛla burkinabé a kɛla togolais a kɛla ivoirien a kɛla malien i ye africain dɔ de bɔnna nin na donc an ka africanité bila sanfɛ nin ko in na ka ko in gérer mais n'an ye jamanadenya bila sanfɛ mun de y'a to ni ye kɔlɔlɔ dɔ de ye mun de y'a to farafinw tɛ se ka bɛɛ kelen ma ka nin problème fitinin ninnu gérer et pourtant tubabu ni ko wulila dɔrɔn paf olu bɛ jɛn ka kɛ kulu kelen hali n'u man di u bɛ jɛn ka kɛ kulu kelen ye au moins k'o ko kɔni gérer pour que ben kana kɛ européen kan mais ni ko ni fitinikɛla anw fɛ yan Afrique paf ni ye jamana in den ni ye jamana an k'o dabila ni ɲɔgɔn cɛ ni dossier in bɛ faamaw bolo an ka to faamaw ka traiter et je sais que n dalen dɔ la k'a fɔ anw ka président Assimi Côte d'Ivoire président Alassane Dramane Ouattara la médiation de la Togo ne dalen dɔ la k'a fɔ nin ko in bɛ dilan de la manière la plus pacifique pour que ko k'a bɛ halisa a bɛ sɛgɛsɛgɛliw la o sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na anw tɛ se ka fɛn fɔ o la parce que procureur ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na c'est purement confidentiel anw tɛ se ka fɛn fɔ o la mais anw minnu bɛ bɔlɔlɔw kan an ka virement n'an ka activistes an ka essayer ka jisuma k'a fɔra ye anw man kan ka dusu bila ɲɛfɛ n'o ma dɔ fara ni gɛlɛya in ka di fɛn bɔ a la mais ni anw farala ɲɔgɔn kan ka communication na ka dɛmɛ kɛ an ka autorités dɛmɛ ni hakili ye a b'olu fana dɛmɛ o an de bɛ se k'olu dɛmɛ pour que k'olu dɛmɛ o mais n'an y'a yira la ka pression k'an ka autorités kan an kana ninnu bila an kana ninnu bila mercenaires de don de toute façon entre guillemets hali n'a sɔrɔ u tun bɛ ka na kojugu la o b'an bolo yan déjà donc o kojugu balila maintenant ni nin ko k'olu ka jamana kɔnɔdenw de don finitigiw de don o ye alatanu dɔ de ye ni nin ko n ka finitigiw de don ok d'accord an tun y'o minɛ an tun ka tilan de don bɔn i ka mɔgɔw filɛ i bolo yen maintenant ka sɔrɔ ka vigilance doubler sisan pour que a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ au moins finitigi tɛ se ka voyager i b'a fɔ mɔgɔ gansan n'a bɛ na mission na jamana kɔnɔ o ko kan ka o ko réglementé don hors de mission bɛ yen o ko basigilen don o ko tɛ se ka kɛ dogodogo kɔnɔ ce n'est pas possible bon n'i y'a ye ni kɔlɔlɔ y'an sɔrɔ peut-être que il y a eu un déficit de communication quelque part donc o man ka kɛ jamana bila ɲɔgɔnna ko ye an k'o régler ten ka tɛmɛ o kan ne kɔni hakilina ye mun ye o ka nin ko in an dusu faga ani ko ne régler o diyara ye kosɛbɛ hali aw sogolen don Pinal TV jabarani de ka aw ka jɛmukan man di ni o de fasojɔ kɛnɛ ye i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na Abidjan ni Mali Guinée ani jamana wɛrɛw Afrique de l'Ouest ani Afrique du Sud an bɛɛ lajɛlen kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ jamajɛrɛ jɛkulu kelen ka d'a kan an bɛɛ lajɛlen de fa kelen anw de ba kelen a bɛ fɔ anw de ma ko africains donc il faut que an k'a dɔn ka fɔ anw de ye ɲɔgɔn fu ni ɲɔgɔn safunɛ ye anw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛn bɛ i n'a fɔ ɲɛ finajɛ donc ni gɛlɛya nana an ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ k'a lajɛ gɛlɛya in fura ye fɛn jumɛn ye an kan ka se ka fɛn jumɛn kɛ ka kuma an ka faamaw ni ɲɔgɔn cɛ olu ka se ka sigi ka bɛn ka sigikafɔ kɛ ka bɛn kelen kan ni nin tun bɛ kɛ farafinna masakɛw bɛɛ lajɛlen ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma dɔw fɔ ka bɛnkan dɔw sigi u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na olu bɛ se ka kɛ kelen ye gɛlɛya caman bɛ olu bɛ nɔgɔya mais anw minnu ye jamanadenw ye ni an tɛ sanfɛmɔgɔw ye anw de bɛ se k'o hakilina jira an ka masakɛw la anw de bɛ se k'o hakilina jira an ka faamaw la n'an ka hakilina ɲuman ye a bɛ se ka kɛ anw ɲɛ bɛ fɛn dɔ la duguma mais olu ɲɛ t'o la hakilina dɔ bɛ anw na o hakilina tɛ olu la parce que hadamaden i kelen tɛ se ka bɛɛ dɔn i mana dɔn cogo cogo i bɛ da hakɛ dɔ de la o tuma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ jamajɛrɛ jɛkulu kelen ye ka dugawu kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ninnu ye ala ka hakilina ɲuman d'u ma ka faamuyaliko ɲuman d'u ma cogo min na jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ bɛ se ka kɛ donyɔrɔ kelen ani bɔrɔ kelen kunun a tun bɛ ten tɔ de an mɔkɛw tile la bon an y'a ye k'a fɔ hali Isa Konate association b'i bolo i ye politicien ye i cɛsirilen don jamana jɔli la kosɛbɛ ka d'a kan i bɛ ko caman kɛ dogodogow la jamana ye jamana y'a dɔ ye wa jamana m'a dɔ ye jamanadenw y'a dɔn jamanadenw m'a dɔn i bɛ ka nin ko ninnu kɛ wa hali bi kɛn bɛ ka fɛn camanw labɛn k'a kɛ sini ɲɛsigi ye o bɛ na kɛ cogo min hakilina jumɛn nana ni o ye Isa bon n bɛ o ɲininkali diyara n ye kojugu parce que n'i ko jamana kɔnɔ den bɛɛ kelen kelen jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔ la bon o ye an kalan mun na o ye lamɔ yɛrɛ cogoya ye kana i jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan i jigi da i yɛrɛ kan fɔlɔ bon n'i wulila don o don sɔgɔmada fɛ i b'i yɛrɛ ɲininka n ka sigida la n ka so kɔnɔ n sigida la ne bɛ se ka mun de kɛ halisa lafiya bɛ se ka na cogo min na i b'i yɛrɛ ɲininka o la au lieu k'i ka taa défaut da mɔgɔ wɛrɛ kan i bɛ i yɛrɛ ɲininka la i bɛ se ka mun kɛ don min na ka lafiya k'i ka sigida la i ka communauté la i ka so kɔnɔ i b'a k'o la fɔlɔ
o hakilina min nana y'an y'o baara ninnu kɛ an ye mɔgɔw fana lajɛ parce que dɔw bɛ yen olu kɛla tɔgɔ sɔrɔ ka diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ dignité kɔnɔ danbe kɔnɔ jamana kɔnɔ ɲumanya kɔnɔ an y'olu fana lajɛ ne ye association Daba Modibo Keita ADMK ne au secrétaire général de jɛkulu mun sigila depuis 2008 le 24 octobre 2008 pour que denmisɛnninw farikolo ɲɛnajɛ ani ɲɛtaga développement o bɛ se ka sabati cogo mun na mais an b'o sabati cogo min na ka Daba Modibo Keita k'ale yɛrɛ ka taabolo parce que a ye taekwondo kɛ a kɛla taekwondo double champion du monde ye 2007 a kɛla champion du monde ye 2009 a kɛla champion du monde ye an y'a ka histoire lajɛ k'a ye ja mɔgɔ min de don en réalité ale ye jɔnjɔn ninnu ta k'a di faso ma de mais faso de ma ale dɛmɛ ka jɔnjɔn ninnu ta n'a tun ye faso ka dɛmɛ ma kɔnɔ a tun tɛ jɔnjɔn ninnu sɔrɔ mais ale ye jɔnjɔn ninnu ta de faso ka sɔrɔ k'a dɔn ko nin y'an ka jamana kɔnɔden dɔ ye parce que a ka coupe du monde ya a yɛrɛ n'a balimaw bɛ wari fara ɲɔgɔn kan a bɛ billet ta yɛrɛ ka visa ɲini a yɛrɛ ka taa kɛlɛ kɛ jamana tɔgɔ la jamana yɛrɛ t'a kalama k'a bɛ kɛlɛ la kuma dɔn bon mɔgɔ min y'o kɛ ni kanu tɛ jamana kanu tɛ et pourtant talan mun dun tun b'a la diɲɛ mɔgɔw bolila a nɔfɛ k'a ka nationalité falen a ma sɔn k'ale ye maliyɛn de ye ale bɛ sa maliyɛnya de la an ye ninnu ye ko nin ye tiɲɛ ye an kana nin to yen a ka tɛmɛ ten an ye jɛkulu in créer a tɔgɔ la an bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'a essayer an b'a kɛ fɔlɔ anw yɛrɛ de ye an b'a kɛ sigida de ye ayiwa n'a bɛ contribuer jamana jɔli la alhamdulilayi an kɔni tɛ fɛn kɛ kɔlɔlɔ min bɛ se ka kɔlɔlɔ se jamana ma fo bi depuis 2008 fo bi an b'o la an bɛ sport kɛ an bɛ environnement na an bɛ alphabétisation na an bɛ sensibilisation kɛ jamana jɔ citoyenneté jeunes denmisɛnnin jɔyɔrɔ ye mun ye denmisɛnya o de la hakilina dun nana na ko mais ayiwa ko Mali ko gɛlɛyala tan ko denmisɛnnin lamɔ ka di ni maakɔrɔba dilannen ye programme dɔw b'an bolo o association in na denmisɛnya kan ka denmisɛnninw la sensibiliser citoyenneté kan o hakilina kelen de nana ne yɛrɛ ye ne ye Sikaso ka ye ne bɛ bɔ burusi kɔnɔ ne bɛ bɔ Benɔgɔ Jasa la Jumatɛnɛ commune na Sikaso cercle la ne yɛrɛ ye association dɔ créer min tɔgɔ ko Jɛkafɔ Jɛkafɔ in fɛnɛ o ye jɛkulu jeunes comme ne o y'a association fɔlɔ de ye an ka communauté la an ye baara caman kɛ an ye partenaires ɲini ka lampadaires don k'an ka place publique éclairer an ye farikolo ɲɛnajɛ parce que a bɛ mɔgɔw kanu don ɲɔgɔn na ni fɛn bɛ mɔgɔw kanu don ɲɔgɔn na bi farikolo ɲɛnajɛ de don hali ni e si commande ne ye n'a fɔra ko ballontan bɛ yen n'i bɛ ka jouer ne tɛ ban ka match lajɛ parce que e bɛ ka jouer n bɛ taa lajɛ n'a fɔra ko karaté bɛ yen combat dɔ bɛ yen hali ni e commande ne bɛ taa i ka combat lajɛ o lajɛli bɛ se ka e kanu don ne la bon fɛn tɛ mɔgɔw kanu don mɔgɔ la bi ka farikolo ɲɛnajɛ bɔ anw baselen don o fɛn in kan parce que n'i ko an ka jamana ci bi jeunes de b'a ci o de kosɔn anw ka activité bɛɛ baselen don jeunes denmisɛnninw kan ka olu la sensibiliser mɔgɔ kan ka sɛgɛn o la donc i y'o min fana fɔ n ye sɛnɛkɛla fana ye a bɛ bali mɔgɔ la n ye n sigilen de plateau sugu kan n ye sɛnɛkɛladen n ye sɛnɛkɛla ye an bɛ nɔ min na comme bi avec Jɛkafɔ an bɛ kɛlɛ la kɛlɛ min de don ka kɛ sɛnɛkɛlaw ka porte parole ye parce que dengun dɔ bɛ sɛnɛkɛlaw kan bi si n'an ma o dengun gérer o fana crise bɛna fara kɛlɛ ni fɛn ninnu kan crise alimentaire an bɛ nɔ min na bi sɛnɛ tɛ se ka kɛ engrais kɔ engrais ko kɛra kɔlɔlɔ ye bi a dengun bɛ sɛnɛkɛlaw la bi dɔ ye ne interpellé a bɛna moto kɔrɔ de feere k'a ka engrais san a mako bɛ engrais bɔrɔ 15 de la k'a ka foro labɔ mais a bɛna moto kɔrɔ min feere a tɛ bɔrɔ 2 sɔrɔ se foyi t'a ye donc jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ engrais min fana subventionné an bɔla kuma na peut-être que j'aurais dû évoquer ce thème gɛlɛya kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw bɛ engrais min subventionné dɔw de fana bɛ to engrais bɔ ni papier ye ka to stocker k'o feere wariba la Toguna ka engrais Toguna bɛ dilan anw fɛ yan Toguna usine b'anw fɛ yan Toguna ka engrais bi n bɛ ka kuma i fɛ wula in na a bɛ 7,800 de la 39 000 francs alors que sɛnɛkɛlaw ka ministre bɔra k'a fɔ télé la ko engrais mana gɛlɛya ɲina cogo o cogo kɛnɛ sɛnɛkɛla tɛ bɔrɔ 1 san ka tɛmɛ 2,500 kan mun bɛ t'o se fo 7,800 na a ka bɔ hakili ma a ka bɔ hakili ma donc dɔ bɛ yen jamana ka lafiya man d'o ye o kɔnna jamanadenw ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye engrais ta fan ye parce que hadamaden ka ɲɛnamaya tɛ se ka sabati ni dun ka fa tɛ ni dun ka fa tɛ dun ka fa jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ hadamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔna na
Isa ka se ka dɔn dɔrɔn minnu bɛ ɲini ka na se Siama dakuruɲɛ laban mun bɛ i fɛ ani folikan minnu b'i fɛ ka ɲɛsin an filɛbagaw ani lajɛbagaw ani kanubagaw ma. Folikan bɛ ne fɛ o ye aw yɛrɛ ye fɔlɔ parce que mɔgɔ min bɛ jɛkunkan sigi k'a fɔ faso jɔn kɛnɛ a ye na kuma ma bɔ maa la tant que ni hakilina dɔ b'i bolo a ye na an ka kuma faso jɔli kɛnɛ kan vraiment i ni foli ka kan m'aw fo kosɛbɛ an lamɛnbagaw ayiwa Pinal TV ni jɛkunkan sugu ninnu kan ka filɛ aw bɛ sɔrɔ cogo min na n'i ye hakilina sɔrɔ m'a dɔn tigitigi ni u sera aw ma aw bɛ se ka kɛ thème ye an bɛ se ka masala kan cogo min na u kan ka caya donc foli belebele aw de ta ye n y'a fɔ cogo min na aw ye n wele ka na baro in na a diyara n ye kojugu parce que an ye thème fɛn fɛn touché a bɛɛ bɛ jamana de kan ni anw donna mɔgɔ min gasi la kuma in na an bɛ hakɛ to ɲini u fɛ parce que kuma ka gɛlɛn dusu b'an bila ka taa ka tɛmɛ kuma dɔw ka dɔw fɔ ka sɔrɔ an ma dabɔ a kama donc jɛmukan in ala ka barika don a la ala k'an ka baara yiriwa an ka jamana bɛ degun min kɔnɔ ala ka degun ye ala k'a bɔ an ka jamana kɔnɔ ala ka hakili ɲuman di jamana kɔnɔ denw ni jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a to an bɛɛ ka miiri jamana in kɔnɔ an bɛɛ ka miiri jamana in na Mali bɛ se ka avancer cogo min na an ka bɔ ni degun kɔnɔ et que maliyɛnw n bɛ appel min lancer appel laban lancer maliyɛnw ma kɛlɛ in ka kɛ leçon ye maliyɛn ma an ka adapter diɲɛ na mais kɛlɛ in ka kɛ leçon ye maliyɛn ma an kana kɛ consommateur dɔrɔn ye an ka jija an ka jamana in fɛn mako bɛ fɛn minnu na an ka dɔw dilanni daminɛ an yɛrɛ fɛ yan pour que an ka bɔ jɔnya kɔnɔ o de ye ala sago aw sago an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i sera ka na an ka wele jaabi a diyara anw yɛrɛ a bonyana ma o tuma na an b'i fo dante foli min na i n'a fɔ yɛrɛ dugawu min kɛ an b'a ɲini ala fɛ jamana in bɛ kɔlɔn min kɔnɔ n'a bɛ degun min kɔnɔna na degun in ala ka wuli k'a bɔ an kan ala ka jisuma k'a fura ye o tuma na an b'a yira la k'a fɔ Pinal TV jabarani don aw ka jɛmukan man di n'o de ye fasojɔ kɛnɛ ye sibiri o sibiri nɛgɛ kaɲɛ 17 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 18 ni masa rahamani man ka jonya don a la sibiri nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan an b'a fɔ ɲɛna ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh